Falai sibiri tɛmɛnen sɔgɔmada joona fɛ a kɛra i ko sugo maa caman ɲɛna nin kalo in tile 7 maaw balila ka Benenkaw ka télévision so falen ye sɔrɔsiw la Falai k'u ye fangandaraki kɛ karido fangandaraki sɔgɔmada joona fɛ n'o o kɛra nin kalo in tile 7 sɔrɔsi jɛkulu minnu taara nin ko in kɛ u ko k'u ka jɛkulu tɔgɔ ye Comité militaire pour la refondation CMR. Falai maa min tun b'u ɲɛma o ye lieutenant colonel Pascal Tigiri ye u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ye télévision soba minɛ n'o ye RTB ye u y'u ka laseli kɛ a don u ko ko Patrice Talon olu tuma min minɛ k'o bɔra fanga la min y'u ka jamana sariya sunba ye k'o tira ka bɔ yen calatigɛ jɛkulu n'a b'a fɔ ma nanzarakan na institution k'olu fana si tɛ yen tuguni u y'a yira fana k'a fɔ Falai wolomasiri tabaw ka dagatigi k'o bɛ u bolo min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛma min bɛ dugu sɔrɔsicɛw kunna dugu ma k'o fana bɛ u bolo nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Falai wulikajɔw nana kɛ min ye maa kofɔlen ninnu ye CMFR maaw u ye gɛlɛya sɔrɔ Falai u dun y'a yira k'a fɔ bi olu ka wulikajɔ kɛkun ye min ye Benenkaw fɛ yen terrorisiw ni bamancɔlen ni yawalekɛbaw olu ka ca u fɛ yen min ye Benin jamana ye a na kɛ ale kɛlen don k'a ka terrorisiw woloma a bɛ ɲini sɔrɔsiw fɛ u ka dɔw kɛlɛ a bɛ ɲini u fɛ u ka dɔw to yen Falai Benenkaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko utu kalo tɛmɛnen polisisow da taara ci sɔrɔsiw jɔyɔrɔ daw taara ci yɔrɔ caman bɛ olu cira nka min ye maaw ye min ye terrorisiw kɔni taar'u kɔngɔn fa minɛnw na ka taa n'u ye a n'a fɔ a bilalen kun n'u ɲɛ a ye taa nin cɛ ka taa n'a ye Falai sɔrɔsilakaw olu ta kɛra dimi ye o ko la u y'a yira sa k'a fɔ nin waati laban in na olu ka wulikajɔ kun kɛra mun ye o ye fanganda yɛrɛ ye o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na min ye fanga ta cogo ni fanga sigi cogo ye ko o ma diya u ye Falai sɔrɔsi minnu bɛ yen n'olu bɛ Patrice Talon fɛ Falai olu fana wulila k'u jɔ kaki baara n'o o ye fanga ye ale sera ka télévision so daraki karidon tile in kɔnɔna Falai minisiri min b'u ka jamana kɔnɔko kalama o taara télévision so la ka laseli kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Benin ye k'a ɲɛmaw bɛ yen ko hɛrɛ bɛ yen ko baden bɛ yen Falai o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ waleya in ye kɔlɔlɔ se Benin ma sabula a y'a yira k'a fɔ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ a bɛ sɔrɔsiw ka kulu kɔnɔna Benenkaw fɛ yen Falai anw minnu kun janta an yɛrɛ la kosɛbɛ na anw ye sɔrɔsi denmisɛnninw an ye duuru don fiɲɛ na wa min ye kwaji an y'o sɔrɔ an dɔw y'o tigɛ faliwotoro an y'o minɛ an kɔni y'an ka sɔrɔsi fini bɛ bɔ k'an yɛrɛ ɲini ka taa minnu tora yen k'u t'a dabila Falai olu n'a kwalenbaw olu ye sɔrɔsi kan dɔw minɛ o de la sa a nana ye k'a fɔ min ye politiki bankun kan maa caman kun y'i makun Benenkaw fɛ yen nka nin waati laban in na u y'u kun bɔ ji la calaki ko coup d'état min kɛra k'a ma bɛn u ma bi a ma bɛn u ma sini min ye jamanakuntigi yɛrɛ bɔra ka laseli kɛ kunnasini sufɛ ka bɔ ka yala dugu yɛrɛ kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko foyi tɛ Benin na Falai o senfɛ min ye CEDEAO ye ale tun ye bataki kɛ k'a yira k'a fɔ ko a ma jɛn ni fɛn in ye han fangajaso min tun bɛna sen sɔrɔ yen ale ma jɛn ni o ye o la sa min ye CEDEAO ye a na kɛ olu ye kuma ɲɔgɔnya nɛgɛjuru siraw fɛ n'o ye jamanakuntigiw ye fɛɛrɛ ni dabali ka sɔrɔ ko ye n'o tɛ min ye Tigiri n'a ka maaw ye wa kan belebele minnu b'u bolo Falai Benin kɔnɔna na n'o ye Cotonou kɔnɔna ye ni su kora u bɛ taa kɛ forobamugu la u na maaw minɛ o la o nɔgɔnin fɛ batakiw y'a yira k'a fɔ min ye Nizeriya sɔrɔsiw ye komi olu ni Benin bɛ dancɛ bɔ olu welela joona k'u kana Benin magɛn Falai kunun ko Nizeriya jamanakuntigi n'o ye Ahmed Bola Tinubu ye ale yɛrɛ ko ten koyi u y'an wele ka sɛbɛnni k'an fɛ ka tɛmɛ CEDEAO fɛ k'an k'an ka wolomasiri tabaw bila ko yaasa min ye démocratie a kana bin an n'u bɛnna mun na o ye CEDEAO ka bataki kɛ ka d'an ma an ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri yaasa Benenkaw u bɛ se ka segin u ka masaya la cogo min na Falai o la Tinubu ka bataki kɔnɔ a ko ale m'a bila dagirinda la koyi u ka pankuru minnu bɛ yen u y'olu labɛn n'o ye Nizeriya wolomasiri tabaw ka pankuru ye ka wuli ka taa gosili kɛ gosili min n'o ɲɛsira kanw ma kan minnu bɛ yen ni bamanciwalekɛbaga ninnu kun taalen don u dogo kɔnɔ n'o ye coup d'état kɛla ninnu ye Falai k'olu gosi Cotonoukaw fɛ yen waleyaw a y'a to yɛlɛma kɛra ko la Falai nka a ko kɔlɔlɔ ntan tɛ
n'o y'a sɔrɔ Nizeriya wulila ka waramasaya kɛ fala ye a kɔlɔlɔ bolila AES jamanaw kan. AES jamanaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko Nizeriyakaw u ye nin waleya min kɛ nin fala ye u tɛmɛna min ye AES dugukolo sanfɛla la. AES ɲɛmɔgɔw y'a yira sa k'a fɔ ko u ka pankuru min n'o o b'u bolo fala ye k'o tɛmɛna Burukinakaw fɛ yen. O la sa kunungo Mali jabaranin na minisiri min bɛ jamana kɔnɔ lakana ko kunna n'o ye Général Dawudu ye ale bɔra ka dantigɛli min kɛ ka kɛ ni pankuru donni ye AES ale gun kɔnɔna na ko min ye jamana ɲɛmaaw ye n'olu ye AES jamana 3 ɲɛmaaw ye k'u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye pankuru dɔ ye n'o ye Nizeriya République fédérale ta ye fala ye pankuru min ni a tɔgɔ ye C130 ye ni o kɔni wulila nin kalo in tile 8 a jagoya la k'a lajɔ Bobo Julasokaw fɛ Burukina. Waleya in kɛlen kɔfɛ min ye pankuru in ye a lajiginnen Burukinakaw fɛ fala ye sɛgɛsɛgɛli o bolodara a taara ye k'a fɔ pankuru in kɔnɔna na min ye maa 2 bɛ yen olu ye pankuru bolilaw ye n'a b'a fɔ ma ko équipage surasi 9 o yera pankuru in kɔnɔna fala ye a nɔgɔnin fɛ AES jamanaw u ye sɛgɛsɛgɛli boloda Burukinakaw ka maa mafalen minnu bɛ nin ko in na olu wulila k'u jɔ u y'a ye k'a fɔ min ye pankuru ye n'o ye surasi pankuru ye n'o ye C130 ye Nizeriya wolomasiri tabagaw ta fala ye ko pankuru in a ma yamaruya sɛbɛn sɔrɔ ka pan han ani Burukina ma bɛn a kan bi u ma bɛn a kan sini k'a ka tɛmɛ a ka sankolo fɛ ko ka taa Benenkaw bunte baara min tun b'a bolo fana o fana ma se ka ɲɛ sɔrɔ min ye communiqué kɔnɔna na ye AES jamana ɲɛmaaw ko k'u bɛ nin waleya in kɔn ko sabula waleya do min ye jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔsɔli ye min ye AES jamanaw olu ka ko sɔsɔli ye ko ka kɛ ni nin waleya min ye waleya min ma kɛ teriya ni bolodi ɲɔgɔnma ni ɲɔgɔn faamu hukumu kɔnɔna na diɲɛ sariya minnu sigilen don pankuruko la maaw ta ale ni finitigiw ta o hukumu kɔnɔna na ko o la k'o siman bato a ko kɔnɔna na k'o la sa ko min ye AES jamanaw ye olu ye min faamu nin ko in na u ka sankolo minɛn minnu b'u bolo n'u b'u ka sankolo la kɔlɔsi k'u n'o minɛnw don bɛrɛla fala ye o la sa jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔna na a ɲinina sa min ye défense anti-aérienne fɛn bɛ AES kɔnɔ fala ye ko k'a bɛɛ lajɛlen wuli k'a jɔ a sen kan sankolo k'a la kɔlɔsi AES jamanakuntigi ko k'u b'o kɛ ka kɛ ni u ka waleya ye waleya min n'u tun y'o sigi sen kan décembre kalo tile 22 san 2024 n'o b'u yamaruya k'a fɔ maa o maa e ka pankuru ni ala y'a ci a ka don olu ka dugukolo kan ka yi olu ka sankolo la k'a sɔrɔ n'u ma bɛn a kan yamaruya sɛbɛn ma d'i ma u k'a gosi k'a bɔ k'a bin k'u y'a fɔ bɛɛ ye u bɛ segin a kan pankuru o pankuru n'i bɛ tɛmɛ yamaruya ma d'i ma i n'u ma bɛn ko la aw ma sigi ka kuma min ye sɛbɛn ma y'i bolo k'u ka maaw u ye yamaruya d'u ka sɔrɔdasiw ma fala k'u k'a walon k'a bɔ k'a bin o la bataki ale bɛ ka kɛ waati min AES jamanaw olu yɛrɛ bɛ labɛn na fala ye Bamakɔ kɔnɔ yan ni ala sɔnna a ma nin kalo in tile 22 ka taa bila tile 23 la u bɛna lajɛ kɛ lajɛba filanan in a bɛna to ɲɛmaya ka taga di Burukinakaw ka capitaine Ibe ma fala ye ni ala sɔnna a ma o baaraw bɛna kɛ Bamakɔ cogo min na an na o ɲɛfɔ nin sɔgɔmada in na kado an b'a di CEDEAO maaw ma fala ye komi olu de nana don AES ka gun kan u k'a lajɛ u ka ɲɔgɔn faamu nin ko in na fala ye Nizeriya an bɛ min fara a kan u ka minisiri min kun nana an fɛ yan fala ye n'o y'u ka jamana wolomasiri ta ka minisiriw ye o ye wala sɛmɛ han ka kɔni waleya bɛɛ ale ye wala sɛmɛ ayiwa AES dun fana n'i ma fili kɔsa in na CEDEAO wolomasiri tabaw ka lajɛ dɔ taara kɛ Nizeriya Niger tun bɛ fala ye kɔsa in na maraba feere fɛn mun kɛra yan Nizeriya wolomasiri tabaw ka minisiri a nana yan a n'an ka ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye ko an k'an bolo don ɲɔgɔn ma ko ka wolomasiri tabaw ka sigi ka kɛ ka se ka bamajuwale n'u ka wale kɛlɛli kɛ fala ye n'o kuma ɲɔgɔnya bɛ yen an k'an sinsin o kan nka ɲininkali bɛ yɔrɔ min pankuru in ye Nizeriya yɛrɛ ta ye fɔlɔ wa fɔlɔ maa 9 min b'a kɔnɔ olu ye jɔn ye u bɛ bɔ min u tun bɛ ka taa min ɲininkali caman de bɛ bi min bɛ ka kɛ ni nin ko in ye sabula n'i ye a ye u tɛmɛna Bobo Julaso fɛ fala ye o ye ka se joona Kotonu min ye a ko jamanaw sigicogo ta na sira fɛ sabula min ye Burukina ye ale fana ni Togo Benin u bɛ dancɛ bɔ nin ye sɔgɔmada in na kado ye ka di CEDEAO ɲɛmaaw olu ma